Auka bi kunnafoni bakurubaw la san sunkalo teleɲɛta ni arajo ɲɛta ɲɛmɔgɔyaso ale kɔni bɛ ɲɔgɔn danna bɛɛ kuranɛ yɛrɛ kalancogo ɲuman yɛrɛ kama san 2022 ta teleɲɛta ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka taa a kibaruyaw ɲini denmisɛn kɛmɛ bɔɲɔgɔnko bogotigininw ni cɛmisɛnninw na minnu yɛrɛ kɛlen do ka nin yɛrɛ jɔyɔrɔ ngolo falen ɲini. An filɛ laharoma kaloba min kɔnɔ nin ni o ye sunkalo ye gafe minnu bɛ silamɛya yɛrɛ tɔgɔ la ka taa se seli tapiw ma kɔlɔsi ka taa se selidagaw ma o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw olu san waatiba ye nin hali ni y'a sɔrɔ a sanni kɔni sugu sumayalen don teleɲɛta ye wuli ka jɔ kɛ ka don Bamakɔ yɛrɛ jɔafiya kɔnɔna na ka taa a sɔngɔ ɲininkali kɛ. Ka kɛ ni gɛlɛyaba min yɛrɛ bɛ diɲɛ bonnaku kan an bɛ don min ko bi diɲɛ wari jiginɛsoba min yɛrɛ bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma Banque mondiale o kɔni y'a jira k'a fɔ ale bɛna dollar wari miliyari 170 bɔɲɔgɔnko labila min b'a to gɛlɛya min filɛ nin diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ se ka fɔ diɲɛ mana cogo min na. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni bi tarata donya ye Ramadan na arabu ko tentɔ sunkalo bamananw ko tentɔ o tile 18 ye bi ye hijira ye san 1443 sɔrɔ ka wale ɲuman dɔn ani foli ko lase aw kelen nana bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sɔnna ka danaya ta ka da teleɲɛta kan i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na kunnafoni bakurubaw la san o san sunkalo i bɛna ye k'a fɔ teleɲɛta ka taa se arajo ɲɛta yɛrɛ ɲɛmɔgɔyasoba ma olu kɔni bɛ ɲɔgɔn danna bɛɛ fɛn min kɔni ye kuranɛ yɛrɛ kalancogo ɲuman ye denmisɛn minnu yɛrɛ jɔyɔrɔ golo mana san sɔrɔ o la ka se ka lajali fɛn yɛrɛ ta k'a di olu ma ɲinan yɛrɛ ta hukumu kɔnɔna na denmisɛn kɛmɛ bɔɲɔgɔnko minnu kɔni ye cɛmisɛnnin fitininw ye ka taa se bogotiginin fitininw ma olu kɔni kelen do k'u tɔgɔ sɛbɛn a la ni maa kɛmɛ kɔni kalankɛ cogo de bɛna lajɛ kuranɛ yɛrɛ kalancogo ɲuman na ni ye nin baara ɲuman yɛrɛ ta ka lajɛ a baaraw jaabiw kɔni bɛɛ lajɛlen kan ka bɔ ka bin ka bɛn ni sunkaloba min ni an filɛ a kɔnɔna na a tile 27 yɛrɛ Imam Usmane Saliu Traoré ale min yɛrɛ ye kulu ɲɛmaa ye kulu min sigilen do nin baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔpɔtɔko ɲuman kama ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye nin kisa ninnu bɛɛ lajɛlen kan ɲininkali kɛba Aisata Mayiga ka taa se a ka jatala ma Muniri Jire u ye seereya min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. A kɔni kɛra laada ye sunkalo fɛn min ye groupe audiovisuel ɲɛtaa maaw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ kalafili dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la alikuranɛ sanuman yɛrɛ kɔni kalanko ɲuman kan nin baaraba ninnu labɛnw yɛrɛ kɔni daminɛna ka ban anw ka jamana kɔnɔna la wa ɲinata maa kɛmɛ bɔɲɔgɔnko olu yɛrɛ de kɔni bɛna nin ɲɔgɔn laban in kɛ. An ma dogo maa si la k'a fɔ sunkalo ye alikuranɛ kalo de a ka kan an ka sunkalo la ɲɛnamaya ni alikuranɛ ye k'a la ɲɛnamaya ni alikuranɛ ye a kalanni na a durusili la ani a kɔrɔ yɛrɛ fɔli la i n'a fɔ tafsirikɛlaw bɛ sigi cogoya mun na o cogoya kelen fana la sunkalo la ɲɛnamayali ni alikuranɛ ye a sira dɔ ye kuranɛ ɲɔgɔndanw ye ka ɲɔgɔndanw boloda kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ alikuranɛ kalanko ɲuman na a durusili kɛ ko ɲuman na mun bɛ kɛ sababu ye ka farifoni di olu yɛrɛ ma o ka baara kɔnɔna na o de kama teleɲɛta ka baaraw taabolo la ani arajo ɲɛta ni a san damadɔ ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sunkalo kɔnɔna la ka kuranɛ ɲɔgɔndan ye kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ o ɲɔgɔndan mun n'a bɛ deli ka kɛ san o san sunkalo kɔnɔna na alhamdulilayi ɲinanta de daminɛlen filɛ nin na Alahu taala ka diɲɛ ye kalanden minnu bɛ a la o bɛ se mɔgɔ kɛmɛ bɔɲɔgɔnko ma i n'a fɔ an yɛrɛ y'a boloda o cogo de la maa minnu b'o tɔgɔ sɛbɛn a la cɛ fara muso kan mɔgɔ kɛmɛ ka bɔ Mali dugu bɛɛ la ani ka bɔ kuranɛ durusiyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na alhamdulilayi o ɲɔgɔndan baaraw de daminɛna. Nin baaraba ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ jɛlenya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la o de la fɛn min ye kiiri tigɛbagaw ye olu yɛrɛ kɔni bɛna baara kɛ bakuruba saba bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. ɲɔgɔndan in bɛ kɛ siraba saba de kan a sira fɔlɔ ye mun ye o ye durusi ɲuman ye kalanden ninnu b'a la ka kalan mun kɛ ɲala durusiw ka ɲi o bolo walima durusi man ɲi o ye ɲɔgɔndan in sira fɔlɔ ye a sira filanan ye mun ye kuranɛ kan ka kalan cogo ɲuman mun na
ɲalaw b'a la ka o labaara walima o t'a la k'o labaara a sira sabanan sa o ye Alahu taala ka sɔnni kan mun bɛ kɛ ka alikuranɛ kalan ɲala kan in bɛ cogo jumɛn na kan diya ni a diyabaliya lajɛli bɛ kɛ o sira fɛ alhamdulilayi baara daminɛna o cogo la kiritigɛla minnu b'a la ka kiritigɛ kɛ baara tilalen don o ni ɲɔgɔn cɛ nin cogo de la dɔw ka baara ye ka kuranɛ durusili ko o kɔrɔsi dɔw fana ka baara ye kalancogo ɲuman k'o kɔrɔsi dɔw fana ka baara ye kan diya ni kan diyabaliya k'o kɔrɔsi bi don in na mun ye a tile fɔlɔ ye alhamdulilayi mɔgɔ 40 ɲɔgɔn na o tɛmɛna an b'a jigiya sini a tɔ bɛ se ka tɛmɛ inshallah ka d'a ka baara in bolo dalen don k'a kɛ k'a ban yani an ka don tile 10 laban kɔnɔna na sunkalo tile 27 n'Alahu taala sɔnna jaabi bɔli ka kan ka kɛ o kɔnɔna na o la an bɛ foli lase tele ɲɛtaa ni arajo ɲɛtaa ma o ka nin hakilina in na mun b'a la n'a daminɛna kabiri san damadɔ. An ka imamba Usman Saliu Traore ale yɛrɛ kɔni ye weleda kan ta ka ɲɛsin baɲumankɛla bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka foli lase kalandenw ni kalanden somɔgɔw ma ka foli lase karamɔgɔw ni kiritigɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ka ɲumankɛlaw fana wele k'a jira u la k'a fɔ nin ye baara ɲuman kɛ sira dɔ ye ka d'a ka fɛn o fɛn mun n'i y'a dɔn alikuranɛ da fɛ jango sunkaloba in kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ foyi t'a la fo n'a kɛra Ala ka saraba ye o la an bɛ Ala deli Ala ka barika don baara in na ɲumankɛlaw Ala ka kariya d'o ma o ka nin baara in dɛmɛ o seko dama yira la Ala ka san caman ta jira an na ka ɲinan ta kuncɛko ɲuman jira anw na. Ni sunkalo barikama in kɔnɔna la an bɛ dugawu de kɛ ni ɲɔgɔndan in kɛrɛnkɛrɛnnenya la alikuranɛ kalanni na ni ɲɛtaa maaw y'a sigi sen kan Ala ka a kɛ u bɛɛ lajɛlen ma baraji ani siniɲɛsigi ye. Ka kɛ ni an ka jamana faamaw ka wulikajɔ ni u ka cɛsiri ye dun ka fa balo bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo a ka ja cikɛ yɛrɛ bɛ se ka don ba la cogo min na an ka jamana kɔnɔ balo dɔw kɔni bɛ yen nɔ ɲɛsin kɛn bɛ olu ma min b'a to olu balo yɛrɛ sɛnɛni bɛ se ka yiriwa bolo da cogo min na an ka jamana kɔnɔ o dɔ kɔni ye kɔɔri sɛnɛ ye ka taa se malo sɛnɛ yɛrɛ ma dɔwɛrɛ fara bɛ a ka nansarakan na ni a bɛ f'a ma soja ni an bɛ se k'a fɔ tubabu sɔ yɛrɛ don ni maa dɔw kɔni bɛ a wele haricot vert yɛrɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ninnu balo kofɔlen ninnu bɛ se ka min yɛrɛ lase an ka jamana yɛrɛ ma a bɛ taa se fo wari miliyari 90 bɔɲɔgɔnko ma ni cɛsiri kɔni kɛra ka ɲɛsin ninnu ma wa ni yɛrɛ nin balo kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ n'a bɛ f'a ma soja nafaba kɔni b'a la farikolo yɛrɛ ta fanfɛla la a ka ja adamadenya yɛrɛ makoba bɛ nin dunfɛn modèle in na ni an b'a fɔ a ma ko soja wa a yɛrɛ bɛ se ka sɛnɛ cogo min na an ka dugubaw yɛrɛ kɔnɔna na cogo dɔw fɛnɛ na a bɛ se ka sɛnɛ Aissata Touré ale ye ɲinini min kɛ akisaw kan an ka jɛ ko siraw lajɛ. Ni kalansen kofɔlen n'a labɛnna Satrofa Mali International JMI fo ka taa se Institut International pour l'Agriculture Tropicale ITA olu ni minisiriso min ka kɔɲɔ bɛnnen don sɛnɛko ma u ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la ni lajɛ kofɔlen ni o ni kalansen ye o kɔni kɛra ka makɔn dalajɛ maa minnu kɔni bɛ ni olu kɔni simina ye nin baarasen yɛrɛ la ni o dɔw kɔni bɔra Cameroun jamana fo ka taa se Nigeria jamana ma. Ni lajɛ kofɔlen min ni a labɛnnen filɛ nin a labɛnbagaw fɛ u ka hakilinaw kun ye fɛn minnu ye o de ye ka se ka ba don soja ale yɛrɛ kɔni sɛnɛ la an ka jamana kɔnɔ yaasa fɛn min ye dun ka fa o bɛ se ka sabati jamana kɔnɔdenw ye cogoya minnu na. U ka laɲini dɔw fɛnɛ ye fɛn min ye ka se ka musolakaw ni denmisɛnninakaw ka u sen don baaraw kɔnɔna n'o bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamana nafasɔrɔ siraw ka se ka ba don olu la. Minisiri ɲɛma Choguel Kokala Mayiga ale ka kumaw kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ a kɔni ye faamuyali caman sɔrɔ nin kalansen in na min kɔni sigilen filɛ nin ye sen kan ni o bɛ tali kɛ soja ale yɛrɛ sɛnɛliko la an ka jamana kɔnɔ ni o kɔni ye sɔ modèle kɔni dɔ ye. A ko a bɛna kɛ sababuya ɲuman ye an ka jamana a nafasɔrɔ ko ma fo ka taa se sigida koɲa o koɲa ninnu ma wa a bɛ kɛ sababu ye dun ka fa o fɛnɛ bɛ sabati. Hakilila ka yira k'a fɔ ale kɔni ye faamuyali dɔw fɛnɛ kɛ ni o dɔ de ye musolakaw ni denmisɛnninakaw a yirala k'a fɔ olu kɔni sen bɛna don baaraw caman na ni o bɛ tali kɛ nin sɛnɛfɛn ninnu baaraw la. A ka kumaw kɔnɔna la hali sisan a y'a yira k'a fɔ ko nin sɛnɛ in senfɛ fɛn min bagan dumuniw ye olu dɔw fɛnɛ bɛna sɔrɔ a la o de kama a y'a yira k'a fɔ ko nafaba de bɛ nin balofɛn kofɔlen sɛnɛli la an ka jamana kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye dun ka fa bɛ sabati jamana kɔnɔdenw ye baganw fɛnɛ olu b'u ta sɔrɔ a la. Choguel ka kumaw kɔnɔna la hali sisan nɔ a y'a yira k'a fɔ ko gouvernement maaw fo ka taa fara
minisiriso ka min ka koɲɛw bɛnnen don sɛnɛko ma ko u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna fara ɲɔgɔn ka kɛ yaasa u bɛ se ka u tigɛ di ɲɔgɔn ma ni sɛnɛfɛn kofɔlen ninnu a bɛ se ka don ba la cogo min na an ka jamana kɔnɔna la o kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɛ ta ka ɲɛsin u ma wa nafasɔrɔ sira ta fan fɛ a y'a yira k'a fɔ ko kasabi caman o kɔni bɛna nasɔrɔ ni sɛnɛfɛn kofɔlen ale sɛnɛli la an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ taa jɔ sefa miliyari 390 bɔɲɔngo la a bɛ kɛ sababu ye maa ba caman ka se ka baara dayɛlɛn olu ye wa kasabi min yɛrɛ bɛ taa jamana yɛrɛ ka kɛsu kɔnɔ o nafa ka bon kosɛbɛ wa o ye kasabi caman ye baarase ninnu dayɛlɛnniw na minisiri min bɛ yen ni u ka kɔɲɔw bɛnnen don sɛnɛkow ma an ka jamana kɔnɔ Modibo Keyita ale y'a yira a ka discours kɔnɔna la ko soja sɛnɛli an ka jamana kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ sababuya ɲumanba de ye wa laɲinibaw de b'a la min ye jamana a dun ka fa ye ka se ka o sabati ale ni baarabaliya ka se ka o kɛlɛ wa a bɛ kɛ sababu ye ka se ka yɛrɛ ta k'o nɔgɔya an ka jamana ye JMI ni o ye lajɛ in labɛnba dɔw ye ale ɲɛmɔgɔ danga Yusuf Traoré ale kɔni a yira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la k'a nisɔndiyara kosɛbɛ ka sababu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw u y'a yira k'a fɔ u bɛna to u nɔfɛ u ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na yaasa a bɛ se ka san sɔrɔ baara minnu kɔni bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ la baara jɛlenw don wa baara don fɛnɛ min bɛ na ni nafaba de ye jamana kɔnɔ. Finitigilaka minnu bɛ anw ka jamana dancɛw kɔlɔsi ni an b'a fɔ ma ko douaniers olu ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri kɔni kɛra sababu ye ka se ka i tɛgɛ da waliya jugu yɛrɛ kɛba dɔw kan minnu ni drogue yɛrɛ kilo 754 bɔɲɔngo o sɔrɔla a ma kofɔlen yɛrɛ fɛnɛ bolo o togo kelen na sanu yɛrɛ a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko plaquette ni o ye ka a kulukutu yɛrɛ bɔ o bɛ taa se fo 59 bɔɲɔngo ma ka taa se maramafɛn min yɛrɛ bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ma explosif o dɔw fɛnɛ minɛna ni ma kofɔlen yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bolo nin baara in kɔni wulikajɔ kɛra an yɛrɛ ka finitigilakaw fɛ ni a bɛ fɔ ma ko douaniers avril kalo tile 10 ka taa bila a tile 14 na san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na o kɛra dugu kɔnɔna dugu minnu ni o de ye Kati Kajana kana se an yɛrɛ fɛ Bamakɔ yan nɔ ma ni wulikajɔ ni munumunu salo de kɛra ni frontière ni ɲɔgɔn cɛ Ali Kulubali ale ɲinini mun kɛ a kisaw la an ka jɛku siraw lajɛ. Mali kunkanko kibariyaw la jirala k'a fɔ ko fɛn ye Mali fusugukɛla min bɛ n'u b'a wele ko Jageli Jakite a n'a nɔfɛmaw ko o kɔni ye fɛn ye maa dɔw minɛ maa minnu ni o kun bɛ ka minɛ dɔw n'u ye ɲɛnaminifɛn dɔ ye ka se ka a kɔni donni ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa ni o ye cogoya min na i n'a fɔ ɲɛnaminifɛn min bɛ yen ni u b'a wele ko cannabis fɛn ye o birigiden 377 bɔɲɔngo ka taa fɛn ye sanu birigi 59 bɔɲɔngo ani fo ka taa se minɛ wɛrɛw ma ni o ye minɛ minnu ni a bɛ kɛ ka fɛn ye mugu pɛrɛntaw ka se ka o kɔni pɛrɛn cogoya min de la n'u b'a wele ko détonateur o ba 468 bɔɲɔngo kɔni o de hukumu na a jirala k'a fɔ ko fɛn ye fusugukɛlaw ni o ye douanier baarakɛlaw kɔni ye ko o kɔni ye wulikajɔ kɛ o ka laraweli kɔni senfɛ avril kalo tile 10 ka na avril kalo tile 14 na fɛn ye Jagali Jagite a n'a nɔfɛmaw ko o ye nin minɛ ninnu kɔni minɛ Kati fo ka taa se Kajana kɔni ma ko o ye minɛliw kɛ o yɔrɔ de la ko o kun kɛn bɛ ka nin minɛ ninnu ko o ɲami walima k'u melege mɛ fɛn ye mana sasiw kɔnɔna na yaasa ka se ka o kɔni don mobili kɔnɔ mobili min ni Mali yɛrɛ numero kɔni bɛ o la o de hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ni mobili a kun kan k'i kunsin yɔrɔ min de ma o de ye Dakaru jamana Senegali yaasa ka se ka taa ni nin minɛ ninnu kɔni ye o yɔrɔ la ko nka fɛn ye ni maa kofɔlɔ ninnu o kɔni minɛna Kati fɛn ye bɔda kɔni de la fɛn ye avril kalo tile 10 o de hukumu kɔnɔ ko a kɛla nɛgɛ kaɲɛ 23 waati maa min bɛ ni sigana kɔni kɛla o la ko o kɔni ye foro kɔni minɛ a sen kɔnɔna ka dabadaba kɔni jateminɛ ka boli ka tununi a yɛrɛ kɔni ye o de la a jirala k'a fɔ ko fɛn ye Mali ɲɛmaw ko kɛmɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲininiw bila sen kan yaasa ni maa kofɔlɔ ye a na se ka minɛ ka bɔ foro kɔnɔ cogoya min na walima fan wɛrɛw fɛ ani maa fɛn bɛ n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka se ka ni baara cɛjugu kɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔ minɛ walima k'u minɛ cogoya min de la o n'o gɔni fɛ tuguni a jirala k'a fɔ fusugukɛlaw ni o ye Jageli Jagite a ka nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen ko alamisa ni o bɛɛ la avril kalo tile 14 kɔni ma a jirala k'a fɔ ko fɛn ye sanu birigi 11 kɔri 900 bɔɲɔngo ko o ye o fana kɔni minɛ fɛn ye ni maa kofɔlɔ ninnu kɔnɔna Kajana kɔni sira la ni ye jateminɛ kɛ ko o sanu i bɛ taa jateminɛ sa ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen kɔni dilan ko a bɛ t'i jɔ fo biriki walima plaquette fɛn ye 59 bɔɲɔngo kɔni de la wa a kasabi bɛ t'i jɔ fo sefa wari 200,000
boɲɔgɔnko kɔnde la b'a jirala k'a fɔ ko o kun kɛmɛ ka ni sanu nu ka se ka o dogo mobili nasuguya min kɔnɔ mobili minnu be ni maaw bi bɔ ni a ye ni u b'a wele ko Suzuki o mobili nu ni fɛn ye maa minnu be ni u b'a fɔ u bi bɔ ka taa fɛn ye jamana yɔrɔbɔ kɔni lajɛ ani jamana nafama yɔrɔ lahara yɔrɔ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni lajɛ tariku bi yɔrɔ minnu na k'u lajɛ ni u b'u wele ko turusiw a jirala k'a fɔ olu ka mobili dɔ de kɔni kɔnɔna na ni a nimoro ye korowari nimoro de kɔni b'a a la ko fɛn nu bɛɛ lajɛlen kɔni kun ɲami bɛ dugu bɛ o mobili kɔni de kɔnɔna na a jirala k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fusugukɛlaw douaniers u ka wulikajɔ kɔni senfɛ ka laraweliw kɛ ka ɲɛ ko o taara o tɛgɛ kɔni da nin minɛ nu bɛɛ lajɛlen kɔni na a jirala k'a fɔ hali sisan n'i ye jateminɛ kɛ ko fɛn ye fusugukɛlaw ye wulikajɔ kɛ Maɲanbugu fana kɔni kɔnɔ Bamako sigida 6nan fɛn ye ka se ka minɛ dɔ minɛ min ni a bɛ kɛ sababu ye ka mugu pɛrɛnta kɔni pɛrɛn ni u b'a wele ko détonateur o ba 4,868 boɲɔgɔnko o minɛna o kɔni fɛ a jirala k'a fɔ ko fɛn ye Mali fusugukɛlaw ka kɛɲɛ ni jamana lahala kɔni ye u bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ yaasa maaw ni na se ka lakana adamadenw ka se k'u lakana ani ka faso k'u bɔ gɛlɛya kɔni kɔnɔ cogoya min na. Maa caman bɛ tɛmɛ a la an ka juwafiyaw kɔnɔna na hali ni a sɔrɔ maaw ka lakɔlɔsiliba tɛ boli a kan ni dun ye jateminɛ kɛ a nafa kɔni bɛ alisilamɛya yɛrɛ la walima bɛ se k'a fɔ a jɔyɔrɔba kɔni bɛ yen nɔ o de ye seli tapiw yɛrɛ ka taa se kɔlɔsi selidaga o ni a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛɛ lajɛlen nin ye kalo ye min ni o ye alisilamɛya yɛrɛ lahɔrɔma kaloba ye girin kɔni bɛ kɛ nin fɛn ninnu kɔni ka se ka a sɛbɛkɔrɔ san nka ni ye nin waati laban ninnu yɛrɛ ta ka lajɛ ha ka ja ɲinan yɛrɛ sunkalo a juya kɔni ma di ten tɔ kosɛbɛ o kama tele ɲɛta kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se a feerebaw yɛrɛ ma juwafiyaw yɛrɛ kɔnɔna na min ye kɔlɔsi yɛrɛ ye ka taa se selidaga o ni a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma a barata bato yɛrɛ kɛba waati kɛrɛnkɛrɛnnen ni wa maaw yɛrɛ mako bɛ jɔ a la hali ni y'a sɔrɔ a kɔni tɛ ka san sugufiyɛw yɛrɛ kɔnɔ Bamako ni waati laban ninnu na Ayisata Mayiga ni a ka jatala u ye seereya min sɔrɔ a kisɛ la Bamako yɛrɛ sugufiyɛw kɔnɔna na an ka jɛ k'u seereyaw lajɛ. Sunkalo kɔni kalo barikama ni mun yɛrɛ kɔnɔna la alisilamɛ yɛrɛ kɔni bɛ alabatow caya walasa i bɛ se ka baraji caman yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na o de la fɛn min an mago ɲɛ minan feerebagaw yɛrɛ alisilamɛya diinɛ kɔnɔna la olu yɛrɛ kɔni nana ni minan caman ye ka bila an ka sugu kɔnɔnaw la. Maktaba in kɔnɔ an bɛ kitabu ni kɔlɔsiw ni kuranɛw hadisaw kalite caman b'an bolo hadisa ba wɔɔrɔ in bɛɛ bɛ sɔrɔ tafsir caman bɛ yen kuranɛw b'an bolo minnu bɛ kalan bikiw de don n'i y'a da k'a b'a kalan an balima minnu bɛ yen fana ni lujura dir'u ma n'u tɛ yeli kɛ olu fana ka kuranɛw b'an bolo. An bɛ produit caman feere mais an sinsinnen bɛ kɔlɔsiw ani seli tapiw ani fugulanw ani fɛn o fɛn bɛ silamɛya concerné. Bon anw fɛ yan nɔ an ka base yɛrɛ ye kuranɛ de ye kosɛbɛ kuranɛw hadisaw fiqhu tawhidi silamɛya kitabu bɛɛ lajɛlen o kɔni bɛɛ bɛ sɔrɔ yan nɔ. Silamɛya batokɛminɛnw olu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ arabu jamana caman de kɔnɔna la ɲina fɛn min ni minan ninnu feerebagaw ye u y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya caman yɛrɛ kɔni bɛ olu kan. A bɛ ka san dɔɔni mais a tɛ komi sanw tɔ puisque ɲina gɛlɛya ninnu kan an bariko ninnu kan an ka minɛn dɔw yɛrɛ bɛ na an t'a la sɔrɔ joona minɛn caman bɛ na retard la. Bon sanni sanama ye dɔɔni de sanni ye dɔɔni de parce que gɛlɛya de bɛ yen ni gɛlɛya kɛra kɔni diyagoya bɛɛ bɛ bɔ a kalama bon ni waati na gɛlɛya bɛ yen franchement gɛlɛya bɛ yen minɛnw nali ka gɛlɛn kosɛbɛ mais ni fɛn min latigɛra an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Ala k'an dɛmɛ an bɛ se ka bɔ a la cogoya min na. Ɲina sugu ka suma a ka suma ko min bɛ jamana kɔnɔ san bɛɛ b'a kalama diɲɛ yɛrɛ bɛ cogo min na san bɛɛ b'a kalama sugu ka suma kosɛbɛ ɲina ka san tɔw bɔ. Alisilamɛ kɔni k'i cɛsiri kuranɛ kalanni na sanga ani wagati clients yɛrɛ ka na ka caya ka sanni kɛ o de kɔni kɛra weledakanw ye minnu yɛrɛ kɔni bɔra alisilamɛya minɛnw yɛrɛ feerebagaw yɔrɔ. Bon an b'a fɔ de o kana kuranɛ ninnu kalan mɔgɔw kana kuranɛ bila kɔfɛ n'i bɛ fɛn fɛn kɛ i ka kuranɛ bila ɲɛfɛla la mɔgɔ yɛrɛ man ka bɔ i ka so da fɛ sɔgɔma ka sɔrɔ i ma kuranɛ hali n'a kɛra hijibi kelen n'i ma se k'u kalan i ka aya damadɔ kalan ka bɔ. Silamɛ kɔni i ka cɛsiri kan ka kɛ sunkalo don sunkalo tɛ waati bɛɛ kuranɛ de kan ka k'i bolo n'i tilali i ka seli la dɔrɔn i kan ka kɛ hali n'a kɛra i ka ligne kelen dɔrɔn de kalan i bɛ barika de sɔrɔ o la quoi i tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ o la quoi i bɛ hɛrɛ dɔrɔn de sɔrɔ kuranɛ kalanni na. O kana hali bi minɛn bɛɛ kɔni ma se ka se an bolo nka hali bi kura dɔw b'an bolo minnu bɛ se ka yir'u la komi sunkalo ma ban hali bi u bɛ se ka na hali bi u b'u ɲɛnataw sɔrɔ n'Ala sɔnna. Bon an bɛ se ka min fɔ clients ɲɛna o ye toujours an ka ɲɔgɔn dɛmɛ
an kɔni an mana minɛnw sɔrɔ cogo min na an b'u feere n'o cogoya de donc u k'an faamuya bon an kɔni an ma différence créer minɛnw na k'a fɔ ko gɛlɛya kɛra minɛn dɔw yɛrɛ la alhamdulilayi salon u tun bɛ prix min na ɲina u nɔgɔyara yɛrɛ ka tɛmɛ o kan donc mɔgɔ kana miiri k'a fɔ ko situation bɛ cogo dɔ la k'a sɔrɔ i mana ka na tu gosi k'a kɔnɔ ko lajɛ quoi. walasa bato yɛrɛ kɔni ka kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ Alahu subahana wa taala yɛrɛ kɔni bɛ a fɛ cogoya min na a ka kan alisilamɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka silamɛya batokɛminɛn ninnu yɛrɛ kɔni bila a bolokɔrɔ. I n'a fɔ bamananw bɛ a fɔ an fɛ cogo min na mani mɛn mani ye si de ma labɔli kɛ k'an ka ba ale ye dugu ye min ni Bamakɔ yɛrɛ cɛ bɛ taa kilo 90 bɔɲɔgɔnko la wa an bɛ se k'a fɔ a bɛ Kulukoro yɛrɛ région fɛ. Wulikajɔ kɔni kɛra anw ka finitigilakaw yɛrɛ fɛ ka se ka muso 6 bɔɲɔgɔnko ka olu kɔni minɛ ka don dibi la a dabali banko kɔni ye min ye ni ye ni muso 6 yɛrɛ ta k'a lajɛ ninnu ye an balakaw ye minnu kɔni tun ye cɛsiri bila sen kan k'a jira k'a fɔ sanu yɛrɛ bɔcogo juguya min bɛ ka kɛ kangaba ani mara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na o kɔni tɛ bɛn cogo si la wa ni maa 6 minnu filɛ nin u bɛɛ lajɛlen minɛna ka sababu kɛ maa minnu ni u bɛ bɔ ɲɛjuru caninenw ka jamana kan ka na sanu ɲini yɛrɛ la an ka jamanaw kɔnɔna na u minɛna ni maa ninnu de kama ka se ka u bila kasobon yɛrɛ kɔnɔna na Mali Actu yɛrɛ ni o ye kunnafoni yɛrɛ bɔlɔlɔsira ye an ka jamana kɔnɔ olu yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la o kɔni ye dabali banko ye k'a jira k'a fɔ muso 6 bɔɲɔgɔnko k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ ka don dibi la bari u ye a jira k'a fɔ fɛn min kɔni bɛ ka kɛ an fa dugukolo sanfɛ n'o ye sanu yɛrɛ ɲini cogo jugu ye o kɔni tɛ bɛn cogo si la ni muso 6 in kɔni u bɛ dibi la an bɛ don min na komi bi ɲinini minnu kɛra Aissata Touré fɛ a kisaw la an ka jɛ k'o lajɛ. machine ba dɔw olu kɔni bɛ chinois kɔni bolo ni yɔrɔ kofɔlen na yasa u bɛ se ka taa sanu bɔ baji la ale ni dugumakolo yɛrɛ ka cogo min na maa bɛɛ lajɛlen ɲɛ wagalen ɲɛna n'o bɛ kɛ sababu ye ka se ka kɔlɔlɔ don an ka sigida yɛrɛ a waleya dɔw la nin ma kofɔli minnu filɛ n'u bɛ nin sanu bɔ ninnu hali n'a sɔrɔla a kɔnnen don nka u ka waleya ninnu o bɛ tali kɛ maa dɔw la minnu b'u dɛmɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna la u b'a fɔ ka taa se ɲɛmɔgɔ dɔw ma dugu kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ka se ka tiɲɛni don sɛnɛfɛnw yɛrɛ la ni yɔrɔ kofɔli ninnu na o cogoya kelen de don kangaba ni dugu dɔ bɛ o la n'a bɛ fɔ ma ko danga muso dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni u ka dusumakasa yira ka ɲɛsin ni waleya ninnu ma o de kɔnɔna la u kɔni taara kɔni ka taa ni chinois kofɔli ninnu ka taa u ka machine dɔw kɔni ta k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ka sababu kɛ ko a yirala k'a fɔ kabini octobre kalo san 2021 tɛmɛnen ninnu na kangaba préfet ko kɔni kun ye a yira k'a fɔ ko sanubɔ ni a ma kɛ sira jɛlen ko o bɛɛ lajɛlen ka dabila u ka dugu kɔnɔna la ni ma kofɔli ninnu u bɛ ka sanu bɔ yɔrɔ minnu na a yirala k'a fɔ ko kɔ dɔ de kɔni bɛ yen nɔ kɔ min kɔni bɛ tɛmɛ ka taa se maloforo dɔw ma ni o kɔni hectare ka bon kosɛbɛ yasa ji bɛ se ka sɔrɔ cogo min na nka o bɛɛ la fɛn min ye ni chinois kofɔli ninnu ye olu kɔni tɛ ka u ka baaraw dabila ka sababu kɛ u y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛnfura jɛlen de bɛ olu bolo ko u yamaruya u ka se ka sanu bɔ nin yɔrɔ kofɔli ninnu kɔnɔna la wa ko olu ye wari caman de don u ka nin mansinba ninnu na yasa u bɛ se ka u ka sanubɔw kɛ o sanubɔ kɔlɔlɔ o bonyana ni dugumɔgɔw ma kosɛbɛ ka sababu kɛ u ka baara a kɛra sababu ye ka se ka ji tigɛ ji min kɔni bɛ tɛmɛ ka taa se maloforo ma yasa malow kɔni bɛ se ka balo cogo min na nka o ji yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka tɛmɛ cogo si la o kɔnɔna la malow kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka ja wa dugumaw bɛɛ lajɛlen kamana gannen don yasa ka se ka u ka dimi ani u ka dusumakasa yira fɛn min ye musolakaw ye ni o ye musokɔrɔba dɔw ye olu de kɔni wulila ka taa tasuma don chinois ka minɛn dɔw yɛrɛ kɔni na gendarmerie maaw olu kɔni nana u sen don waleya in na yasa ka se ka lafrali kɛ o kadara de kɔnɔna la u kɔni ye ni musolaka kofɔli ninnu minɛ ka u kɔni don kaso kɔnɔ sɛbɛnfura min ni a fɔra k'a bɔra kangaba préfet fɛ yasa ko sanubɔ a kana na kɛ nin cogoya ninnu na o sɛbɛnfura ninnu kɔni ma ye o de senfɛ ni musolaka kofɔli ninnu u kɔni minɛla k'u don kaso kɔnɔ ladeba dɔ kun bolodalen don dugumaw fɛ yasa u bɛ se ka u ka dusumakasaw yira cogo min na nka o lajɛ nin tilala ka bɔ a ma wagati labanw na k'a ta kangaba kana se fo Bamakɔ ma ni musolaka kofɔli minnu filɛ nin n'u bɛ taa jɔ muso 10 bɔɲɔgɔnko la n'u u donnen filɛ nin kaso la nin waleya in kɔni senfɛ maaw kɔni bɛ ka wuli yasa k'a fɔ ko u ka bila o bɛ kɛ sababu ye ka an sɛnsɛn ka taa farafinna hakaja ka se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen kibaruyaw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ wari jiginɛsoba min yɛrɛ bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma Banque mondiale o kɔni y'a jira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ diɲɛ yɛrɛ bunako kan nin waati laban ninnu na dollar wari miliyari 170 bɔɲɔgɔnko u kɔni na o bɔ k'o da fiɲɛ kan min bɛ se ka kɛ sababu ye gɛlɛya min yɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ nin waati in na a bɛ se ka fɔ diɲɛ maa na cogo min na farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma Ali Kulubali ale bɛ walawalali kɛ an ye o kisaw la
Jensirge nani warmarablo nyamaba n'u ye David Palmasi ye ko ale kɔni y'a jira k'a fɔ dɛnɛ tɛmɛlen sa ko a kɔni bɛna i bolo fa kasabila ka bɔ kasabi min ni a bɛ ci jɔ dollar wari miliyari 170 bɔɲɔgɔnko kɔnde la ka se ka o kɔni tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ maaw ni gɛlɛya kɔni bɛ u kɔnɔna a jirala k'a fɔ ko o wari ko a kɔni bɛ tila ni kalo 15 bɔɲɔgɔnko kɔnde kɔnɔna na ka se ka o kɔni di maaw kɔni ma maaw na se ka fɛn min ye o makoɲɛ baaraw kɔni kɛ o kalo 15 kɔni kɔnɔna na cogoya min de la ko ka sababuya kɛ ko fɛn min ye ko gɛlɛya caman bɛ fɛn min ye diɲɛ maaw ko o kɔni n'u dolen don o gɛlɛyaw la ka sababuya kɛ fɛn min ye dumuniko gɛlɛya ani ka taa se fɛn min ye gɛlɛya min bɛ ni a bɛ Russie ani Ukraine cɛ n'o fana kɔni nana ni gɛlɛya caman cogoya min de la o de la a kɔni y'a jira k'a fɔ ko a na wulikajɔ kɛ ka nin kasabi kɔni bɔ yaasa fɛn min ye gɛlɛya caman bɛ maaw na se ka o kɔni bɔ u kunna cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ a ye gɛlɛya caman bɛ a ye sɔni kɔni sigi o la kɛrɛnkɛrɛnya fɛn min ye dumuniko gɛlɛya min bɛ yen ka taa se maa minnu fana bɛ yen ni u bɛ ka boli ka bɔ Ukraine jamana kɔni kɔnɔna na ka sababuya kɛ gɛlɛya min bɛ o ni Russie jamana kɔni cɛ ni u bɛ t'i jɔ fo maa miliyɔn caman na musolakaw denmisɛnninlakaw ni olu caman kɔni bɛ o la yaasa ka se ka olu fana ka gɛlɛyaw kɔni wuli cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ni dollar wari miliyari 170 ko a bɛ di fɛn min ye kalo 15 bɔɲɔgɔnko kɔni kɔnɔna na yaasa fɛn min ye ka se ka waati dɔ gɛlɛya kɔni ta gɛlɛya min ni a bɛ ta fɛn min ye avril kalo san 2022 ka taa gun juin kalo san 2023 la cogoya min na. Libikaw fɛ yen nɔ cakɛ yɔrɔ min bɛ yen n'a ɲɛsin bɛ u ka dugujukɔrɔ nafolo n'u ye taji o bɔli kɔni ma n'u b'a wele ko compagnie nationale pétrole de Libye olu kɔni ye kunnafoniya dɔ kɔni di dɛnɛ tɛmɛlen ka jira k'a fɔ ko fɛn min ye u ka dugujukɔrɔ nafolo n'u ye taji ye a bɛ ka bɔ yɔrɔ min fila min na ni u b'a wele ko terminal de Zouatina fo ka taa se champ d'Al-Karara kɔni ma ko olu kɔni bɔli ko o jɔ la a datugula ko ka sababuya kɔni kɛ fɛn min ye gɛlɛya caman a bɛ ka sɔrɔ a baaraw la maaw bi ɲɔgɔn na a yɔrɔ la gɛlɛya politiki sira ta nasira ko o politique gɛlɛyaw ko o fana de y'a to o kɔni ye a baaraw ka se ka a kɔni jɔ cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ nin yɔrɔ datugu yɛrɛ ko a nana waati kɔnɔ waati min fɛn min ye Libi jamana o kɔni walima a jamanadenw yɛrɛ kɔni dɛsɛla fɛn min ye ka ɲinɛ ko kɔ ko min ni a y'u ka jamana ɲɛmaa kɔni sɔrɔ san 2011 n'u ye Muammar Gaddafi kɔni de ye o de hukumu kɔnɔna na ko kabini o lasa fɛn min ye Libi n'i ye jateminɛ kɛ fɛn min ye politique o gɛlɛya ko o kɔni ɲɔɲɛ bɛ ni jamana in kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko février kalo kɔnɔna na u ka wasaden walima u ka wasabulon ko o kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka maa dɔ kɔni bɛ yen ni u b'a wele ko Fati Bashaka ka se ka fɛn min ye ale kɔni kɛ fɛn min ye u ka marabolo ɲɛmaa kura kɔni de ye ko nka kabini a kɔni sigila fo kana se bi kɔni ma marabolo ɲɛmaa kɔrɔ min bɛ yen ni o kɔni sun sigin bɛ Libi yɛrɛ faaba la n'u ye Tripoli ye ni u b'a wele ko Abdelhamidu Deiba ko hali sisan fɛn min ye nin maa kofɔlɔ in ko a kɔni ma sɔn ka fanga kɔni bila yanni kalafili kɔni cɛ o de la kura in n'u ye Bashaka ye ko ale fana kɔni ma se ka fanga kɔni bɔsi a kɔni na o de hukumu kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu ye marifa kɔni ta n'u ni kɔrɔnfɛnmɔgɔw kɔni ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ o de hukumu na olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ka wulikajɔ ti dɔwɛrɛ ye fɛn min ye pétrole ko min dabilali filɛ nin ye ko barisa ko a bɔli min bɛ ka kɛ a tɛ ka tila jɛlenya kan u b'a fɛ fɛn min ye a ka tila jɛlenya kɔni de kan o b'a fɛ fana fɛn min ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ fanga a ka di fɛn min ye Fati Bashaka kɔni ma joona o de la sa fɛn min ye Libi yɛrɛ pétrole bɔyɔrɔ n'u ye compagnie nationale de pétrole en Libye kɔni ye olu kɔni ye gafe dɔ kɔni bɔ k'a jira k'a fɔ ko o kɔni dusuma ka go bi walima o dusuma man di k'a sababuya kɛ ko fɛn min ye o bɛ ka Libi yɛrɛ pétrole bɔyɔrɔ fila min datugu waati min fɛn min ye pétrole ko gɛlɛya a nafa walima waati min fɛn min ye pétrole a sɔngɔ a bɛ ka yɛlɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na ka taa se gazi bɛɛ lajɛlen kɔni ma ko o waati kelen pétrole bɔyɔrɔ filani min bɛ Libi ko o bɛ k'o fana kɔni datugu ko ka sababuya kɛ n'i ye jateminɛ kɛ sani nin datuguli cɛ ko yɔrɔ wɛrɛ caman bɛ yen fɛn min ye Libi kɔnɔna na n'u ye taji bɔyɔrɔ ye olu bɛɛ lajɛlen fana kɔni datugulen don. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko Tunisie jamana fɛn min ye maa hakɛ min bɛ yen ni o ye olu kɔni bali ka se ka kɔaji kɔni ta ka tɛmɛ ka taa Europe jamana kɔni na san 2021 kɔnɔna na o bɛ t'i jɔ fo maa 25 ani maa 657 bɔɲɔgɔnko kɔni de la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ntɛnɛ tɛmɛlen sa olu maa minnu bɛ yen n'u balila ka taa n'u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Tunisie jamana kɔni kɔnɔna na ko o kɔni ye lasigiba dɔ kɔni kɛ fɛn min ye diɲɛ sirige naani jɛkulu n'u ye o ni o ka soba kɔni da la ka jira k'a fɔ ko u ka ko
bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ gɛlɛya de bɛ olu kɔnɔna u na se ka olu kɔni bɔ fɛn ye Tinisi jamana kɔni kɔnɔ ka olu bila ka taa fan wɛrɛ kɔni fɛ cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ ni ye jateminɛ kɔni kɛ hin'a ye k'a fɔ ko nin kun ye a tile 5nan kɔni de ye fɛn ye ni maa kofɔlen nu ni minnu kɔni bi wulikajɔw kɔni kɛ k'a fɔ u na bɔ farafin jamana kan ka taa Europe jamana kan ni u b'o bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ ka bila Tinisi kun y'o siɲɛ tile 3nan de ye u bɛ ka laɲini kɔni kɛ fɛn ye diɲɛsɛrɛgɛ naani jɛkulu nu u b'a wele Haut Commissariat des Nations Unies pour les Réfugiés n'u ka baara kɔni ɲɛsin bɛ maa minnu bɔla u nɔ na u ka ko ɲɛnabɔli kɔni ma Tunisie u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ u ka se ka fɛn ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni ɲini ka olu kɔni bila ka taa o yɔrɔ kɔni na cogoya min de la a jirala k'a fɔ u ka laɲiniw kɔnɔ ni kun y'o jɔlen kɔni i b'a sɔrɔ fɛn ye u ka pirifiniw melekelen don u la ani u kɔni kun ye sɛbɛnli dɔ fana kɔni kɛ u y'a jira ko i na min faamu o sɛbɛnli de la o de la u kɔni b'a ɲini fɛn ye diɲɛsɛrɛgɛ naani jɛkulu mɔgɔw kɔni fɛ a jira k'a fɔ ko Tunisie jamana don jamana min ni a tɛ adamadenya kɔni hakɛw kɔni dafa a tɛ nafa kɔni don maa la wa fɛn ye farafinw yɛrɛ u bɛɛ ka fɛn ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni da olu kɔni kan u bɛ olu kɔni nɛni fɛn ye kuma jugu ani fo ka taa se ka wulikajɔ kɛ ka dankari ta ka ɲɛsin u farikolo bɛɛ lajɛlen kɔni ma Salete Said n'u ye Sudan jamanaden dɔ ye ale ka ɲɛfɔcogo la a si bɛ san 24 bɔɲɔgɔnko kɔni de la o y'a jira k'a fɔ ka laɲini kɛ joona yaasa olu na se ka bɔ fɛn ye Tunisie jamana kan ka taa jamana wɛrɛ la jamana min bɛ ni a bɛ adamadenya hakɛw kɔni labato cogoya min na. Dinɛ kanagɛlɛ tigilama minnu bi diɲɛ kɔnɔ ni u b'u wele ko Sebabu a jirala k'a fɔ dɛnɛ tɛmɛlen sa ko u kɔni ye Somali wasadenw ka se ka u kɔni to u ka wasadenya baara kɔni na k'a fɔ ko u na sariya ta yaasa ka se ka fɛn ye jamana ɲɛmaa kura kɔni sigi cogoya min na ko fɛn ye ni maa kofɔlɔ ninnu u kɔni ye mugu pɛrɛntaw ani ka marifa kisɛdenw ka se ka olu kɔni ci u ka nin soba in kɔni na cogoya min de la o kɔni kɛla sababu ye ka tasuma ka se ka a minɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ani ka maa caman ka se ka olu kɔni sɛbɛkɔrɔ bana wa a jirala k'a fɔ ni maa kofɔlɔ ninnu Sebabu u bɛ ni dansago wale kɔni ta ka ɲɛsin Somali wasadenw kɔni ma waati min na ko waati y'a sɔrɔ fɛn ye Somali yɛrɛ jabarani n'u y'u ka jamana jabarani ale yɛrɛ kun bɛ ka nin baara in kɔni de kɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɔni ta o de la fɛn ye jamanaden bɛɛ yɛrɛ y'a ye fɛn ye ni maa kofɔlɔ n'u kun bɛ ka mugu pɛrɛnta ani kisɛdenw ka se ka o ci wasadenw kɔni na wa a jirala k'a fɔ ko wasaden kelen tɛ min kɔni banana wa maa wɛrɛw kɔni bɛ yen ni olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jogila a yɔrɔ kɔni de la wa a jirala k'a fɔ ko baara ninnu ni gɛlɛya ninnu tala ka wasadenw sɔrɔ fɛn ye Somali yɛrɛ faaba Mogadiscio o kɔni kɔnɔna na o y'a jira fana k'a fɔ u ye mugu pɛrɛnta minnu fana kɔni ci taa fɛn ye pankuru jigi kɛnɛ fanfɛla kɔni fɛ ni o ni fɛn ye wasadenw ka so yɛrɛ fana ka suru ko o mugu pɛrɛnta ninnu fana ko a ma foyi kɔni kɛ maa si kɔni de la wasadenw kɔni na wa fɛn ye maa dɔ bɛ ale kɔni ye ɲɛfɔli kɔni fɛ ka tɔgɔ bila gindo kɔni na a y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ta a dɔn fɔlɔ k'a fɔ min kɔni kɛlen don sisan nka o bɛ se ka min kɔni fɔ o de ye fɛn ye wasadenw kɔni fɛn ma o kɔni sɔrɔ nka mugu pɛrɛnta ninnu fana nasuguya min de ci la nasaraw bɛ min wele ko Mortier ko u y'o caman kɔni de ci nin yɔrɔ in kɔni na ka wasadenw kɔni to soba in kɔni kɔnɔ ko nka min fɛn min kɔni bɛ wasadenw kɔni n'a bɛ gɛlɛya mun sɔrɔ bana ta na sira fɛ walima fɛn wɛrɛ ta na sira kɔni fɛ. Nin bɛ kɛ sababu ye ka dan sigi aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔso ye minnu dalajɛ ka di an ma an ka se ka walawalali kɛ o la ka foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tunkarankew minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Gabon jamana ma k'a daminɛ Libreville la Port-Gentil ka taa se u ka duguba tɔ bɛɛ lajɛlen malidenw ka ca ni jamana kofɔlen yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen la colonie malienne de l'Estuaire nin ye kabilaba ye walima yɔrɔba ye malidenw ka ca yɔrɔ kofɔlen min na an ka foli bɛ se malidenw ma nin yɔrɔ kofɔlenw bɛɛ lajɛlen na k'a ɲini masa Ramani fɛ basigi ani kolosuma Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ sini ni Ala sɔnna ma an ni Aïssata Touré na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan kibaruya minnu mana sɔrɔ Mali kɔnɔ farafinna banw kan ka taa se diɲɛ fan tɔw ma walawalali na kɛ o la Ala ka sini to kibaru kɛnɛ yira an na.